Ayiwa Bamako ani a lamini bɛɛ lajɛlen an ka foli b'a ye sabula an wasala an nisɔndiyara anw ye Bamako quartier caman kɛ n'an ye denmisɛn n'a cɛsirilen don ka ban an tɛ sɛgɛn an bɛ boli ka se a ma an sera kamalen dɔ ma bi denmisɛn min don denmisɛn tɛ ka koko ɲuman o bɛ maakɔrɔba dɛgɛ ni k'o nɔni a cɛsirilen don an bolila ka se a ma a bɛna a tɔgɔ ni a jamu fɔ Hamza Bagayogo Hamza Bagayogo aba Hamza bɛ quartier min na quartier in tɔgɔ Mamadu Bugu Mamadu Bugu de awɔ Hamza e yɛrɛ ka baara bɛnnen don fɛn jumɛn ma bon an ka baara bɛnnen don video envoyé de ma transfert awɔ Hamza anw ye fɛn dɔ mɛn k'a fɔ ko sigida la jɔnko ala filimu bilala a ka ca nka i ɲɔgɔn ka dɔgɔ la k'a sababuya kɛ fɛn jumɛn ye n'i ye filimu bila ka taa i bɛ filimu minnu bila a bɛ taa don appareil fɛn fɛn la a bɛɛ lajɛlen bɛ jouer ka ɲɛ i kɛlen don ka selimanw dilan sisan min bɛ adamadenw lafiya ayiwa ni hakilina ɲuman ye mun nana ni a ye Hamza i bɛ se ka dɔ fɔ an ye a la wa bon baara ye fɛn dɔ de ye n'i ye baara kɛ ka ɲɛ i b'i yɛrɛ nafa i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ nafa i y'a faamuya tile caman bana ma yan virus b'a la an b'a bɔ a la donc a ka gɛlɛn i ka image ta yan k'a tɛ jouer quoi i y'a faamuya bon ni mago bɛ image la fɛnɛ hali n'a sɔrɔ k'i yɔrɔ ka jan an bɛ se ka tile fa ka bila ka taa i ma n'i y'a mɛn hadamaden mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye mɔgɔninfin kɔ mɔgɔ tatɔ ye mɔgɔ ye i segintɔ ye mɔgɔ de ye donc ne bɛ barika da bɛɛ lajɛlen de i y'a faamuya n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ne sɛgɛrɛ baara kɛko ɲuman de don wa image ka nɔgɔn Lajinɛ théâtre film action saison film enu film bon ne tɔgɔ Mariam Keita ne bɛ Mamadu Bugu la yan bon tiɲɛ yɛrɛ la an bɛna film ta Hamza kun yan n'i nana film ta k'a fɔ k'i ka film tɛ jouer o kuma t'a la an yɛrɛ bɛna film ta tile la an b'a ta téléphone na wa a bɛɛ bɛ jouer n'i mago bɛ film fɛn o fɛn la na Hamza fɛ yan nɔ a bɛɛ bɛ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'an nana an b'a ta wasa a bɛ mɔgɔ la nisɔndiya sun yɛrɛ a b'o tɛmɛ i kan tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ i mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la Afrique dugu o dugu la hali ni bɛ Faransiw de la ni mago jɔra tile la ni Hamza y'a dilan ka d'i ma ni tile ser'i ma n'i y'a don a la ka ban a bɛ jouer e bɛ Papa Kamara ka seliman ɲumanw fɛ wa i b'o sɔrɔ e mago bɛ arabu seliman dumanw na wa i b'olu sɔrɔ théâtre ka di e ye wa américain film yɛrɛ de ka di e ye wa e bɛ fɛ ka nisɔndiya yɛrɛ de sɔrɔ telimanko yɛrɛ la ka na yɔrɔ fila kɛ dɛ numéro min filɛ image kan nin t'a ka ban ni Hamza ka ɲɔgɔn ye nisɔndiya o ka kɛ e taalan ye ha kalan ngara kabako gurabu chile ko arabu ka ke belebele do kume masigi telo yi hayo ba de walo alla bala ka genyana jey aw mi do ngabi koyi ni so jabi to gorba fe min tigala aw na sam bi sabani yo wulile daka wulila kume chugo tala balde be chunderi mama देखो पूजा ने कि मैं को journal lu beka kuma kane mai arbe boli mama dala koyi afu ka fute bani papa bala kare ke tizani la papa la sanfe ke era kata ira sane ni so jadwe ko misra ka ko eta kele tebi ni so jawi ni ra bijai ni bijai ta ni bijai gabi ka chugodi kile botola ni ko kadi bay ayu mafo yalao mabora budugula wa ni enta to ameriki तुमने अच्छी गुरुदक्षिणा दी ni to wulile de sa bebe ka giri makura be fekana ku bena boxu la fe कोई ज्वाइन करना चाहता है ay ko ni adam ne de ko bena wati de फादर्स फेलियर है wa nga wati sera चढ़ते सूरज को सब kile kura ko kadi mawye sa ni folo ina le ya एहसान अली देख रहे हो हमारे साहबजादे aki nana ka bako la je ko ni so jiabe bisade ne de पापा apa ki mai एक्साइटेड टुडे aki ni so kadi bide पापा ki mai journal ye minge करन आप uye karan jo ke jo ka ki photo kala imana ni nyana de इंडियन कोच में ha ko entraîneur min nyogon de indi be ko ne de do Baldev Singh Chundari ha ni to nga to dam nena ये मिरेकल 10 ka bisambi sababu ni nganga kene yo amena efe ko ni kumaba मगर जो बात होनी होती है वो कब को ले दो नहीं होती ko ni masika foi kene son ne ni nga champion ya still a worthless game ay ne bla fombe la kushinai ako afo biye kala dunye पता नहीं पापा मुझे nana ko meni so jiake ऐसे क्यों हो ne जाता mune ke ऐसे क्यों हो जाता हूँ iye muge काश तुमने जाना होता iye minge mena fie तुम्हें देखते ही मेरे अंदर ne ke dala ngoloi
10 साल तूने मेरी san जिंदगी के bi saba ne bɛ ɲani ni kɛrɛfɛden na e kama ne ye dilan k'e kɛ fɛn bɛɛ e sera ka mun kɛ ne ye पापा मैंने आपके लिए mais ko ne ye mun kɛ ne ye baara kɛ ka kalan kɛ i ye boxu in kɛra ye n ye bɛɛ ci mais fɛn tɛ du kɔnɔ थी अपॉर्चुनिटी a ko fɛn tɛ du kɔnɔ सिंगापुर a fɛn tɛ du kɔnɔ e ye so jɔ tiɲɛ don ne ye du jɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ अगर मैं अपने दोस्त की opportunity mais ne b'a kɛ cogo di ne ye fɛn bɛɛ kɛ ne hakili la ne y'a kɛ an bɛɛ de tari di papa ये नहीं n y'a dɔn kɔngɔ de tun b'a la i y'a yira n na ko ne y'a bɛɛ wolo luwanse la i y'o de yira ne na sa mais a kɔni tun bɛ dumuni kɛ उस वक्त भी मैं तुम्हें दे सकता a ma sa kɔni हिंदुस्तान में hali n'a y'a sɔrɔ wari tɛ sɔrɔ ne ka taa in na a ma sa जिंदगी गुजार रहे हैं मर नहीं e ye ne जाते sara ni mun y'a kɔfɛ लेकिन जिल्लत का एक लम्हा जीना k'i ye ne kɛ dalangolo ye अमेरिका से मुझे ne lagosira ameriki k'an lasigi ko ne nkalontigɛ la ko ne ti foyi ne ko ne den mina n kun ma bɔ i sera ka mun kɛ ne ye ne ɲɛna e don e tɛ ja fɔlɔ tɛ filanan don तूने क्या i किया ye mun kɛ n ye क्या किया i ye mun de kɛ y'a fɔ n ye क्या किया इस दुख की बात के लिए ni dusukasi tɛ you're nothing you're i ma nothing fɛn kɛ n ye dɛ you're just ni yɔrɔ o yɔrɔ ja lakali kana fɔ k'i ye n bila so belebele sanka so kɔnɔ wa e ma foyi kɛ ne ye ko papa jo tɛ ne ni cɛ ne jo t'a la ne jo foyi t'a la n jo t'a la ne jo t'a la bi ti kɛlɛ don ye n jo t'a la papa k'a kɛra cogo di baldev ma tɛ nin bɛɛ fɔ den ye ko n b'a kɛ di a kɛra de a kɛra de nin ye maravi ye nin y'a ba n ye somɔgɔw n'a furumuso bɛɛ ye gɛlɛya in dɔn sa den fɔlɔ ni baba t'i bɛn a ye nin so belebele in jɔ a ye anw bila lafiya bɛɛ lajɛlen la nka baba dusu ma suma dɛ ko ɲɛnamaya la bɛɛ n'i ka faamuyali चल मेरे दोस्त ko n teri an ka taa वक्त हो गया ko waati sera an bɛ taa ameriki an kɔlila min na an bɛ taa nɔfɛ अंगद साथ नहीं जा रहा ko kuma ko an ka tiyan de ala ka nin sara n na एहसान ko a sanu मैं अंगद को कभी कुछ a min bɛ n den fɔlɔ in na a ko man ko ne ye koyi a ko ka di n ye nka n'i y'a ye dɔrɔn dusu de bɛ to ka tiɲɛ n yɛrɛ ma n t'a dɔn n bɛ min fɔ n t'a dɔn n bɛ min kɛ waati dɔw la a bɛ kɛ adamaden na but I love him n t'a dɔn fɛn fɛn don I don't know why bon n t'a dɔn n tɛ se ka n yɛrɛ minɛ n dusu bɛ tiɲɛ quoi Simran अंगद ne ko i cɛ dun a ka don k'a bɛ sanfɛ नहीं ko n bɛ taa nɔfɛ ka na k'a ye k'a ka ɲi n yɛrɛ bɛ taa n sara la ha ni jara du bɛɛ bi n'an bɛ taa taama la an ka fara ɲɔgɔn na ni nisɔndiya ni bɛn ye sa k'o ye hɛrɛ de ye ko foyi tɛ anw yɛrɛ bɔ masa min y'a ka diɲɛ da ale de bɛ ɲɛnabɔ sogo don a ka diɲɛ na a ye fɛɛrɛ dɔ di anw ma min bɛ ɲɛnamaya in tɛmɛ ko ɲuman di anw ma ni k'a tɔgɔ dɔn ko balimaya balimaya in ma kɛ nkalon kan dɛ masa in y'a kɛ tiɲɛ kan ni maa min y'a kɛ nkalon kan hali ni diɲɛ b'i bolo k'i bɛ nimisa अंगद ne ko n denkɛ tɛ de e ka don lɔgɔfiyɛw la i wasalen nisɔndiya i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen feereta sɔrɔ i tɛ balimaya feereta sɔrɔ wari ye ɲɛnamaya jala ye balimaya jala don nka a tɛ se ka balimaya bɔ foyi tɛ balimaya bɔ ɲɛnamaya minɛcogo belebele don masa in de y'a di an ma maa ma tulonkɛra la a bɛɛ labanna cogo min na an y'a bɛɛ ye a ko ma daminɛ bi anw y'a sɔrɔ ko mɔgɔ ma dogo bɛ nka ala ma dogo tɛ dɛ ko balimaya ye tiɲɛ de ye sa
Ni kana diɲɛ bɛɛ fɛ ni ma k'i balima fɛ an ko ma ko tɔ k'a jɛ don ko balimaya tiɲɛ Ala in de y'a di. Anw y'a sɔrɔ ko balimaya hinɛ ye ko makari don ko wa ko a ɲɛnamaya a y'a jija dɛ ani gaɲɛ ka don an ka ɲa an b'o de ɲini. Baldev Singh Chunduri i furumuso ko ten Maravi. An bɛ taa bi an bɛ taa taama la an bɛ taa fasoko la an bɛ taa balimako la an bɛ taa sinjiko la anw bɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn na ni nisɔndiya ye walasa n'an bɛ ɲɔgɔn ye a ka kɛ o nisɔndiya kelen ye. Papa ka di ne ye n tɛ fɛ an ka fara mankan wɛrɛ la. Fɛn jumɛn ka di i b'a fɔ balimaya, fɛn jumɛn ka di i b'a fɔ sinji, fɛn jumɛn ka di dɛ i b'a fɔ an ye kelen ye kan. Anw bɛ da ɲɔgɔn ka nkalon la ni maa wɛrɛw ka tiɲɛ ye. Anw de bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ, anw de bɛ kasi ɲɔgɔn kungo la ka yɛlɛ ɲuman kungo ɲuman na. Ni minɛ cogo ɲuman bɛ ɲɛnamaya la anw y'a sɔrɔ ko masa y'a di anw ma ka ban k'a tɔgɔ ye ko balimaya. Balimaya ye hinɛ de ye, balimaya ye makari de ye. E de bɛ se k'a fɔ k'i ka balimaya ye man di k'i t'i ta in fɛ i sɔnna i ma sɔn. Balima ɲuman belebeleba bi diɲɛ fan dɔ fɛ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn minɛ. Hali k'a dɔn dɔrɔn ko ne balima dɔ bɛ yan fɛ fɛn ka di k'o bɔ a kana fɛn yɛrɛ ɲɛ ye. Anw bɛ taa bi anw bɛ taa laɲini nɔfɛ anw bɛ taa fasoko nɔfɛ. Anw ka nisɔndiya ye ɲɔgɔn de ye. Fɛn jumɛn ka di ka bɛn bɔ a y'a fɔ n ye min ka di ka bɛn bɔ. An bɛ tila k'a ye ni fɛn min ma sɔrɔ bɛn kɔnɔna na o bɛ sɔrɔ jumɛn kɔnɔna na juguya kisɛ bilen ya an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ ya. Anw y'an yɛrɛ de ye sa Hapune Baldev Singh Chunduri Aga Singh Chunduri Karan Singh Chunduri. Ala ka bɛn don an ka duw kɔnɔ, Ala ka bɛn don an ka balimayaw la. Anw taara Ameriki nazarabilen ka dugu la k'an bɛ taa jɔnjɔn nɔfɛ. Hagabiya a n'a furumuso Sumura. Anw y'an yɛrɛ de ye Hapune. Ha anw ni avion wulila k'an kunda USA kan Ameriki jamana kabako tɛ yan anw filɛ Ameriki. Ko bɛ n'a waati don ni ko min waati ma se k'a ti kɛ ko ye waati ye. Ameriki ye dugu belebele ye dugu dumanba don ni ko i ka kɛ min ye a ka ca la i bɛ k'o ye. Ha ko Ala dɔngani kɛ sa. Ha Baldev n tɛ kabako ya san 30 kɔfɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan a diyara ne ye ka tɛmɛ kan ko gase a bɛ ɲɛ. Puja filɛ a denmuso filɛ papa ne sigilen bɛ Ameriki yan ne ni n furukɛ ɲuman Saki dɛ. Puja filɛ n y'a balimamuso de balima de ka di ko nin diyara ye kojugu. Ha ka i na kɛlɛ dɔɔni kɛ. Nin ye nandini de ye nandini nin ye n ka jarabi ye fɔlɔ fɔlɔ. Ko nin diyara n ye ko ma maa kelen ye dɛ. Haga Singh mana
den fɔlɔ ma se yan ni Amérique bɔlɔn kɔnɔnaw de ye sa a n'a kabako mobiliw boxeur belebelebaw photo bi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la Karani yɛrɛ photo bi yan an ka cɛkɔrɔba tɛmɛna a yɛrɛ photo tɛ nin ye de Baldev Singh kɔni Cɛndere a ye maaw walo a bɛ san 30 bɔ laɲiniw ma sabati Ala seginna ko a ye namara kɛ k'a ye ji min ni ko dɔrɔgu caman b'a la k'a tɛ se ka kɛlɛ kɛ Ala ye bi kɛ a nana n'a den ye अरे पूजा a kɛra cogo di आज हमारा बेटा चुप चुप ko i bɛ cogo dɔ la m'o faamu i bɛ kasi mun na खुश हूँ ko nisɔn ka di kɔni खुश क्यों नहीं nisɔndiya dan tɛ ne ta ɲɛ e bɛ ne fɛ n furukɛ bɛ n fɛ a Karani bɛ n fɛ diɲɛ bɛɛ bɛ n fɛ n b'a kɛ cogo di mun na n tɛ nisɔndiya bɛɛ lajɛlen nana bɛɛ bɛ Amérique yan an ka kɔrɔma na ne y'a dɔn o de y'i tɔɔrɔ वो खुद ही नहीं mais Karani bɛɛ jate और जिस दिन हम आ रहे थे उस दिन fɛn dɔ tiɲɛna n bolo a bɛ san 30 bɔ मेरे दिल पे क्या ne dusukun ko n ma k'a bɛ ɲɛ sen मालूम नहीं आप रहने दो पापा k'a ka ɲi ne kɔni bɛ fɛ a ka bɛn de ka di ne bɛn ka di ne पूजा Puja लेट मी फोकस बच्चा n lamɛn लेट मी फोकस an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ ka hakilina kɛ kelen ye Ala yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan a hakili bɛ fɛn min na k'a fɔ ko fɛn min tiɲɛna ne bolo a bɛ san caman bɔ मुझे और दी है wa nin y'a bɛɛ dilantɔ ye dɛ कि अब जो कहानी लिखी जाएगी n bɛ wasa ka sa lafiya la min bɛ kɛ n ye bi a bɛɛ bɛ ɲɛ sen जरा बच्चे i hakili bɛ bɛn min na a bɛɛ bɛ na sen anw nana bila ka suma t'a la bilen jamana caman de bi a bɛɛ lajɛlen b'a wala quoi ni min gagnera a tɔ bɛ to maa kelen de ye ayiwa o maa kelen o ni champion belebeleba ye Luka o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a daminɛna ni maa min ye o de ye Karani ye bi kɔni ani nanzara de bɛ ɲɔgɔn na koyi ani européen dɔ bɛ a la a Karani a ye jɔjɔ wuli Karani bɔgɔ man di ko n bɛ foli bila an kɔrɔkɛ la an ka foli bɛ tele kɔnɔ yan Puja b'a fɔ n'o y'a balimamuso in ye i ti yan ne bi yan égyptien fana bɛ yan ni australien dɔ olu bɛna ka na a walo ɲɔgɔn na Égypte ni Australie gidew dɔ bɛ duguma ba égyptien ka farin ayiwa Inde nana o ni Brésilien bɛ ko kan Brésilien kɛ taara Karan-Singh Cɛndere a b'a ko kan n'a ni min ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ban i bɛ duguma ko n da b'a la k'a fɔ nin Karani nin bɛ k'an bolo fɛnba ye an sigilen tɛ ni min ye nin m'an lase nin laban bɛ tɛmɛ a baba kan nin laban nin bɛ jɔnjɔn belebele sɔrɔ égyptien seginna ka na bɛɛ sirannen bɛ égyptien nin k'a fɔ bi ye donba de ye bi kɔni an bɛ finale de la sabula finale fitinin don égyptien a bugɔ man di Ndukɛ Karan-Singh a bugɔ man di ni maa fila ni min gagnera o de ni champion ba in bɛna kɛlɛ kɛ n'o ye Luka ye o ɲuman ye min ye Luka ye kabako de ye champion don américain don a cɛ man di an bɛ fɛ a kana kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ka se ka kabako man ye Luka ka yɛlɛ o cɛ égyptien filɛ nin a dan b'a la k'a fɔ ale de ni américain bɛ a kan la wa fano in fɛ wa Karan-Singh fana bɛ yen jama jigi a fa na mɛn n'a ye ko caman kama ayiwa nin ye ɲɛnajɛ belebeleba de ye ɲɛnajɛ min ni enjeux caman b'a la ni wasaw caman b'a la ni nisɔndiyaw caman b'a la ayiwa Luka filɛ nin ye kabako Luka champion ka champion cɛ min si man di américain na belebeleba ni ko i ɲɔgɔn tɛ Luka de bɛ yiri la ni ko i bɛ se bɛɛ la Luka de bɛ yiri la wa ni min gagnera o ni min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a tɔgɔ ko Luka champion belebeleba filɛ u dɛsɛra ka min ci san joli joli a n'a ka ceinture bɛ yaala la maa ma sɔrɔ k'a minɛ a la a filɛ nin ye a tɔgɔ ko Luka a yɛrɛ bɛ maaden ɲini sa a dɛsɛra ka maa sɔrɔ an bɛ fɛ a kana kɛnɛ kɔnɔna na a k'a dɔn k'a fɔ Luka ye maa min ye yanni nin jeu belebeleba ye ni ɲɔgɔn cɛ Luka ko bɛ yan sa. Anw n'an ka ceinture bɛ yaala sali bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ ko kabako filɛ nin ye Luka champion américain belebeleba égyptien Karan-Singh ko wa ni min gagnera i ni cɛ in de bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ nin jigi an bɛ nin jigi an bɛ nin jigi an bɛ nin jigi.
me bɛlɛ jɛlen fo m'a fɔ k'a fɔ ko ɲɛnajɛ ti ja ɲɛnajɛ bi ja nka ka luka ci o ye miiri de ye o ye sogo de ye nka baasi t'a la n sigilen bɛ k'a lajɛ ni min gagné na a bɛna wara sɔrɔ yan wara bi yan jɔnni bɛ fɛ ka wara ci jɔnni ba m'a yɛrɛ la jɔnni bɛ fɛ k'a bɛna ka sentiri ta wa wara filɛ nin ye n filɛ nin ye tɔgɔ de lu gracia ayiwa ko baasi t'a la sisan kɔni égyptien a ɲɛna ale ni min bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o ye kɛra nin ye wa u y'a kɛ da la ka ban bɛɛ sigilen bɛ ka nin de kɔnɔ nin ye kɔnba belebele de ye nin ye kɔnba min ye a nafa ka bon kojugu ni min gagné na o ni luka bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa égyptien kɔni a y'a jira an na compétition bɛɛ kɔnɔna na k'a bugɔ man di wa 45 fana y'a jira n'o ye Hindu Gagné k'a bugɔ man di wa u bɛ ɲɔgɔn na sa min mana bɔ a la a b'o tɔ kalan kɛnɛ kan journaliw la wuli ko filanan fɔlɔ kalayara filanan kalayara b'a dɔn k'a fɔ nin ko in kɔni fo maa min k'a bantɔ ye sa a sufilen don égyptien bɛ duguma baara banna maaw bɛ siran min ye maaw jɔrɔ bɛ min na baara banna anw ba kɔni o bɛ dugawu la bɛɛ bɛ ala deli la kara nin ye jɔnjɔn ta ni bugɔli tɛ fila ye a ye égyptien bugɔ f'a y'a dɔn k'a bugɔra américain yɛrɛ ye tɛgɛrɛ fɔ a ye i ni cɛ min kan ka bɛn a filɛ nin ye a tɔgɔ ye 45 ye ko filɛ dɛ a kɛra nisɔndiya kɔnɔna na wasa kɔnɔna na a kɛra nisɔndiya ni wasaba de ye bɛɛ de wasara hɛndi fɛn bɛɛ tun bɛ yen bɛɛ de nana nin kana ɲɛnajɛba dɔ kɛ k'an bɛ ɲɛnajɛ kɛ bi de an taara final la o Hindu dɔ ka kɛ champion ni mɔni a n'o man ja bilen o hala dɔn ka bi kɛ ko wasa de bɛ bi Hassan bi yan e de y'an dɛmɛ an bɛɛ dafalen bi yan nadeni bi yan bɛɛ de bi yan an kan ka mun k'anw delen bɛ mun na faso la dɔn ni dɔnkili ni dɔnkili duman an kana nin ko duman bila ka tɛmɛ sa an ka dɔnkili duman walo a la an ka nin dɔnkili in lamɛn nisɔndiya kɔnɔna na a ko dɔn de bɛ kɛ bi ye kara nin kan ka dɔnkili da ale yɛrɛ ye dɔnkili dala ye a k'i ma nkalon tigɛ dɛ anw faso t'a la ye dɔnkili ye dɛ an bɛna ko fɔ ko jama bɛɛ lajɛlen ka yan filɛ 45 bi yan a n'a ka jarabi bi yan a n'a ka maminɛmuso bi yan dɔnkili bɛ da bi ayi kuma caman t'a la kuma caman t'a la kuma caman t'a la dɔnkili de bɛ da awɔ kara nin kana kuma caman fɔ yen kɛ dɔnkili bɛ da ko bi kɔni i man ka dɔnkili la mi deli dɔnkili da bi a bɛ diya i fa ye a b'i hakili jigin i balimakɛ la i kɔrɔkɛ in na an t'a la o de ye fɔli sen duman dɔnkili da jama ye tɛgɛrɛ da o kan taliya kara nin bɛna dɔnkili da fɛn wasara kara nin ka dɔnkili da la anw fɛn bɛ yan anw wasara fɛn jumɛn bɛ diya ɲɛ bɔ fɛn jumɛn bɛ kanu bɔ a tɛ kara nin jɔlen miirila fɛn jumɛn na du bɛɛ nana anw ba nana ne kɔrɔkɛ nana an muso nana bɛn ka di sa a fɔ nin hɛrɛ ni fɛli ni bɛn nalen an ka du kɔnɔ sabula nin ye tiɲɛ de ye wa fɛn jumɛn bɛ bɛn bɔ ne yɛrɛ ne denw o kɛra nisɔndiya ye kara nin ma foyi tɛ n'i kanu bɔ foyi tɛ n b'i fɛ bɔ ne y'o dɔn bi ko n'a kɛra ɲɔgɔn fɛ ko foyi tɛ s'an na
ni wasale do bi ni baba ye ka wasanin banye bi ka wasanin ga balma ye ka wasanin dogo ganye bi na ma fɛn sɔrɔ n'an t'o sɔrɔ foyi la hɛ yɛlɛ ni dulo ka di anw y'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen n'a fɔ don do anw bɛ kɛ an yɛrɛ ka jeli ye bi an b'an yɛrɛ tanu bi an bɛ fɛn fɔ an yɛrɛ ye bi ko balimaya de ka di ye ne tɛ foyi ɲini masa in fɛ bilen aw ɲɔgɔnna dilen ŋɔ ne ma ani kow banna bi ko alhamdulillah ko dɔ kɛra ne ka ɲɛnamaya filɛ ne ka wasa filɛ anw ye nin bɛɛ sɔrɔ bɛn de kɔnɔna na anw masa fila ka ladonni o de ye anw kɛ tan bi anw masa fila ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o de ye anw kɛ tan bi anw ladonko ɲuman anw marako ɲuman an b'an ba tanu ko bɛɛ n'i tanu don do anw ye don gɛlɛn caman kɛ ko ni musokɔrɔba in ma taa ka anw to dɛ an m'i ko don anw na hali fitini ko bɛɛ n'i tanu don anw ka sira ka bi ye nisɔndiya don ye ni wasa don sera ko wasa ko bɛ kɛ k'anw ba kan ka wasa bi n'a ye fɛn fɛn kɛ bi o kan ka kɛ don gɛlɛnmaninw kɛra ko mama ma taa ko anw fa n'a nisɔndiyara kun bɛ don kɛ tan de baba bi nin ye baba ka pa de ye k'a y'a jɔ n'a tɛ se n ka pa la a y'a jɔ n yɛrɛ k'a kɛ ka yira a la sa ne tun b'a kɛ tan de anw tile la ne ka dɔn de bɛ taa Baldev Singh Chunduri ni n wasara ni nisɔndiyara Baldevu nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kɛra nin kɔrɔ ko nin ye tiɲɛ ye ko ninnu nana jaw ma na bɛn ka di balimaya ka di ɲɛnɛmaya in minɛ cogo belebeleba dɔ ye masa in y'a d'a ma balimaya de don a y'a minɛ ka ɲɛ हेलो ko ne kɔrɔkɛ don wa ko Karan हाँ भैया अरे Karan i bɛ kasi de तू रो रहा है kana kasi dɛ kasi kuma ma se dɛ nisɔndiya de kan ka तेरे kɛ पास ही तो है baba kan ka nisɔndiya de du bɛ kan ka nisɔndiya kana kɛ dɛ i bɛ gaɲɛ de अपने इस इमोशन को ना अपनी ताकत बना nin bɛɛ bila i ka fanga ta i ka dusu ta से एक कदम fɛn min ɲɔgɔnna bɛ ka kɛ baba ye o de kun bɔlen filɛ nin ye du bɛɛ ta de ye i bɛ lu ka ci de ye n ka dugawu b'i ye I love you too Karan n b'i fɛ kojugu ko ne bɛ n kɔrɔkɛ fɛ take care ala ka fanga di tiɲɛ ma ala ka fanga di balimaya ma balimaya ka di dɛ Ladies and gentlemen, the wait is over. The time has arrived. ayiwa anw ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔma belebele in kɛnɛ kan Keep your cool hand. ko i bɛ cogo di Stretch. i bila kulu la ni misi la But let's not forget the miracle boy. amerikɛnw wasalen don k'a kɛra cogo la san ko nin ye mun ye ko ne m'a f'i ye kana to mɔgɔ ka maga ka minɛ na k'an ka mɔgɔ de don mɔgɔ ko b'a la ne yɛrɛ ka mɔgɔ ma ne la pɛridi ya k'ala an ka ji di mɔgɔ ma ne t'a la kɛ u ko ne ye ji min ko dɔrɔgu bɛ n fari la o ma sɔn ka kɔnba kɛ ne pɛridira san 30 n b'o malo de la yafa ma n jo t'a la ko yafa ko t'a la an bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn kɛlɛ jɔ foyi la a ye jɔ an terikɛ ne ko mun b'i la a ɲɛfɔ ko dɔ bɛ a ɲɛfɔ yen ko dɔ kɛra dɛ a ko cɛ y'a ɲini ka baga ma a taara fɔ nɔfɛ luka kɛ ka taa n bagabaga ka kan dɔ fɔ n ye ko ni maa t'i i den fɛ k'i b'o bila ale la ko ne tɛ n den fɛ
baba I'm a bit of fɛn min mɛna sira o tɛ nin ye Shabash. fɛn min mɛna sira o tɛ nin ye baba I love you. ne bɛ n den fɛ a mago b'i la